Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Tɛnɛ marsi kalo tile 6 san 2023 Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw anw minnu m'an filɛ sanga n'a wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ malikɔnɔfoni.net an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ o wagati sera aw bisimila kokura. Kunnafoni fɔlɔ maliden minnu tun bɛ Tunisie jamana kan ni lajabali sugu bɛ tun bɛ ka ta ka u sɛgɛrɛ olu maa dɔw kɔni sera ka segin ka na Bamako ani fɛn min Wagaduukaw ka sinima gintanba o ta ko 28 ale baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra Wagaduukaw olu yɛrɛ fɛ yen nɔ a kɛnɛ ka lajalifɛn olu caman dira jabɔla wanew olu ma ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen mina walawala aw balimamuso n'aw denmuso fɛ Mariam Kone aw bisimila ko kura. Aw bisimila ka flash info kɛnɛ kan maliden 153 kalanikɔrɔbaw b'u la tungarankew fo ka taa se baarakɛla wɛrɛw ma olu minnu tun bɛ Tunisie jamana kɔnɔna na olu sera ka segin Bamako u nalen u y'a yira k'u nisɔndiyalen n'u hakika la ka d'a kan lajabali sugu bɛɛ tun bɛ ka ta ka ɲɛsin maliyɛnw ma minnu tun bɛ Tunisie jamana kan ni wagati in na ka kɛ ni Tunisie jamana ɲɛma ale yɛrɛ ka kuma fɔlen olu ye Bamako pankuru jigiyɔrɔ la u kubena Mali ɲɛmaw olu fɛ olu minnu y'a yira k'a fɔ ko Mali jamanaden fɛn fɛn bɛ Tunisie jamana kan ni wagati in na u bɛna fɛlɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa olu minnu ma fɛ ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ u kana hɛrɛ ale ni baden o kɔnɔna na maa nalenw na ka bɔ Tunisie jamana kan an ka jɛ an ka olu ka hakilina lamɛn u bɛ ka dantigɛli kɛ an ka tɔw kan de la. An bɛ baara kɛ suraka minnu bolo o komi mɔgɔ min papier t'o bolo passeport ni séjour donc olu ka baara bila donc sotigi fana y'o ɲɛfɔ ko passeport minnu bolo ani consulat ni consulat bɛ minnu bolo olu ka na u ka contrat de bail kɛ quoi donc papier kɔni tɛ an bolo donc o y'an labɔ kɛnɛma min kɛ bon taayɔrɔ t'an ye bon yɔrɔ kaliyalen de don an tɛ se k'an ɲɛsin ambassade ma direct parce que n'an y'an ɲɛsin ambassade ma direct polisiw fana b'an cɛ tuguni an ɲɔgɔn baden de b'o bolo kaso la olu ma bila fɔlɔ an t'a dɔn o bɛna kɛ cogoya min na o position na quoi. An ka gɛlɛya bɛ kalan ta sira de kan parce que an ye ekɔlidenw ye i tɛ se ka bɔ ka taa kalanyɔrɔ la ni dɔ ma walajugu ta k'i sɛgɛrɛ u bɛ muru kɛ ka mɔgɔw tigɛ u bɛ jamana camancɛ yan fan ani a kɔrɔ yan fan fɛ ni waati laban ninnu kɔnɔna bingani walew kɔni cayara kosɛbɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na fɛn min ye maa 7 ye olu kɔni bɔnɛna o ni na denmisɛnnin 4 o banana kosɛbɛ wa bolimafɛn 2 o kɔni jenina o de kɛra kasara ye min kɛra jumadon marsi kalo tile 3 san 2023 Arhabu dugu la n'o bɛ Guzure commune ale fɛ kunnafoni minnu m'an bolo olu y'a yira k'a fɔ ko Croix Rouge International ale maa 2 o fɛnɛ jasura maa jugu olu dɔw fɛ fɛn min ye bagan ba kelen misi n'o o bolila
ni maa kofɔlen ninnu taara ni o bɛɛ lajɛlen ye nin yɔrɔ kofɔlen maa ninnu u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka se k'u seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maaw olu n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na sanga a wagati femi Wagadugu Senimanko Gintamba atako 28 o bɛɛ lajɛlen kuncɛra Wagadugukaw fɛ nɔ Burkina Faba la a kɛnɛ kan femi lajali fɛn caman o kɔni dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaw ma minnu kɔni ye sanga sɔrɔ kosɛbɛ a ko la femi lajali fɛnba ye n'o ye étalon d'or du yekina ɲinata aw ka daga fɔ ko kɔni dira Tunisikaw ka jabɔla wane ale ma n'o ye Ouzef Ishibi Mali n'a bonya ni a karamakun talen n'o ka di a ma ale yɛrɛ nana ni prix 4 ka fara bonya wɛrɛ olu caman kan Mali Kunnafoni TV direction commerciale mo be awla don ma munum me na mo fi aga ferifɛnw olu le ka la ko don walima aga cakɛda o be nɛgɛ juru sira o bama an egara sanfɛ Mali Kunnafoni jamana lajɛbagaw ni kunnafoni damana ni tumi an bolo ka da aw kulu kan aw kan bɛ sini kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan